nin tɛmɛnen kɔfɛ an b'an lamɛnbagaw bɛɛ ladɔnniya k'a fɔ u bɔra ka ja min filɛ sisan ja ninnu taara sani mali premier ministre kura ale ka sugandili ani gouvernement yɛrɛ ka sugandili tun ka kɛ ayiwa ka tɛmɛ n'an ka kunnafoniw ye yɛlɛma kɔni ale donna mali fangabolow la mali jamanakuntigi général asimi goyita i ye général de division abdoulaye mayiga sɔrɔdasi jalatigiba sugandi k'a kɛ mali premier ministre kura ye sɔgɔmada in na gouvernement kura fɛnɛ sigira an ye wele bila an ka hakilijagabɔkɛlaw ma n'o ye Dr Ali Tunkara ka bɔ Bamakɔ ani Mamadu Nasiruba n'ale sigilen bɛ Virginie l'Amérique jamana kan yan nɔ an ka foli bɛ aw ye ɲininkali fɔlɔ n bɛna o sara Dr Ali Tunkara la Dr Ali Tunkara ayiwa e hakili la sisan Mali fanga ɲɛmɔgɔw tun bɛ fɛ ka misali jumɛn de di ne nin waleya ninnu bilali ye sen kan teliyala Kajatu n'i ye nin yɛlɛmaliw lajɛ i b'a ye k'a fɔ ko a b'a yira fɔlɔ k'a fɔ ko fɛn min ye Dr Sogol Kogala Mayiga ni Mali finitigi minnu ye jamana kunna bi u kun ka yetaw tɛ kelen ye nin yɛlɛmali b'a yira k'a fɔ ko u b'a fɛ u yɛrɛ damaw ka kɛ kow kunna hali n'a sɔrɔ i b'a ye k'a fɔ sanga kelen fana maa wɛrɛ b'u kɛrɛfɛ min tɛ finitigi ye nka n'i ye ko koloma lajɛ da sira min kɛ kuma ɲɛbila la a kɛra gouvernement tɛmɛnen fo ka se min bɛ senna bi walima min kuma bɛ senna bi jamana yɛrɛ dili ye fɛn min ye i b'a ye o bɛɛ kalifilen bɛ finitigi ma finitigi min kɛra sababu ye ka na ni fanga dafiri ye o kɔrɔ k'a fɔ ko nin ye cikan de ye k'a lase maliyɛnw ma ni diɲɛ wɛrɛ ma k'a fɔ ko kuntilenna dɔ de bɛ finitigi ninnu na o kuntilenna u yɛrɛ ka jigiya la n'u ka faamuyali la u tɛ se ka timi cogo si la fo n'a sɔrɔ u yɛrɛ bilala kow ɲɛfɛ maa bɛ se ka bi kuma in bila o ɲininkali kɔnɔna la. ayiwa ka tɛmɛ halisa ni ɲininkali ye Nasiru awa Dr Ali bɔra sisan k'a ɲɛfɔ yala e yɛrɛ bolo sugandili nin min kɛra sisan général Abdoulaye Mayiga ka sugandili nin o ye a yira de k'a fɔ ko yala ko sɔrɔdasiw dalen tɛ civiliw la fanga ɲɛmɔgɔyaw la wa walima mun de don e hakilila ye mun ye o koɲa la bon kɛ tun b'i fo n bɛ VOA mɔgɔ bɛɛ lajɛlen fo ani mɔgɔ minnu bɛ k'a lamɛn n bɛ fo bon ne ka hakilila ye min ye nin ko la a tɛ k'a fɔ ko président Asimi a dalen tɛ civiliw la mais Mayiga ye a fɔ cogo min na nin transition u ye kuntilenna damadɔ de ta u ye fɛ k'olu sɛmɛntiya u labɛn k'a bila comme ça hali ni élection kɛra pour que o siran kɛrɛnkɛrɛnnen ninnu kana jɛngɛ donc olu yɛrɛ bolo pour que o ka sira sɔrɔ u y'u ka nomination bɛɛ kɛ n'o lahalayaw de ye o ne ka hakilila ye an seginna ka na an ye wele bila an ka sɛgɛsɛgɛlikɛla minnu ma n'u b'an bolo nɛgɛ kan yan nɔ a mɔgɔ fila n'o ye Dr Ali Tunkara ani Mamadu Nasiruba ye ayiwa an n'u bɛna tuguni ka continuer masala nin kɔnɔna la halisa an bɛ hakilina kɔnɔ n'o ye fangabolo yɛlɛma kura ye n'o o kɛra Mali kɔnɔna la bi Mali ɲɛmɔgɔw fɛ ayiwa an seginna o kɛnɛ kan ka ɲininkali tɛngun tuguni sisan Nasiru la Nasiru e yɛrɛ bolo sisan ni yɛlɛmali ninnu bɛna se ka kɛ nafa jumɛn ye Mali yɛrɛ politiki ɲɛtaa tasiraw kan tagali ɲɛfɛ bon a yɛlɛmani nafa bɛ se ka kɛ min ye i n'a fɔ Sogɛli ye bɔli min kɛ a ye kuma minnu fɔ ni a jalakir'o la o y'a yira k'a fɔ farabantiya bɛ ani sɔrɔdasiw cɛ bon sisan ni yɛlɛmani minnu kelen filɛ sisan hakilila ni yɛlɛmani ninnu an ka jate b'a kan ani an ka hakilila b'a kan k'a fɔ fara ɲɔgɔn kan bɛna bɔ a la ni jamana ɲɛtakun sabali bɛna bɔ a la minisiri minnu yɛlɛmana pour que i n'a fɔ sisan kuranko ni a ɲɔgɔnnaw olu kɔlɔlɔ cayara Mali la ni san yɛrɛ kɔnɔna na donc minisiri yɛlɛmani ne hakili la peut-être u bɛna mɔgɔ bila yen nɔ min bɛ se ka nɔgɔya kɛ o ko la n y'a fɔ cogo min na an ka kuma na ninnu ye sira min ta k'a fɔ
sira dɔw de bɛ yen nɔ u bɛ fɛ ka jamana bila o siraw kan i n'a fɔ an ka yɛrɛmahɔrɔnya bonyani ani jamanadenw ka bɔnɔgɔla sira kɛrɛnkɛrɛnnenw olu lafasa ani jamanadenw ka hɛrɛ u bɛ fɛn fɛn na ni jamana kungo bɛ fɔ u ka jateminɛ a la u nana jateminɛ k'a fɔ ni maa to sira kan olu n'u tɛ se ka baara kɛ ne ka hakilila o ye. Ayiwa kana Dr. Ali Tunkara marabolow yɛlɛmara sɔgɔmada in na sisan ala ma mɛn an bɛ ka jɛmukan in bila waati min na sen kan ayiwa an y'a ye k'a fɔ u tun b'a la k'a kalan Mali jabaraniso kan an ye kɔlɔsi min k'a la o ye k'a fɔ marabolokulu nin a kɔnɔ kotigi 28 ɲɔgɔn na u y'o de sigi cɛ 23 ani muso 5 e yɛrɛ bolo sisan ni yɛlɛma minnu kɛlen filɛ sa ni marabolokulu kura ninnu bolo ni problème min bɛɛ tun bɛ ne faso jamadenw y'u hakilinaw di a kan ka tɛmɛ k'a fɔ ko a kɛlen bɛ degun ye malidenw ni fɛnw kan a bɛna se ka kɛ nafa jumɛn ye sisan ɲɛtaw kɔnɔna na ani fana n'i bɛ se ka kuma an ye dɔɔni komi e bɛ Mali la ye e bɛ Bamakɔ n'i bɛ se ka kuma an ye dɔɔni marabolo ninnu kan dɔɔni dakurunya damadɔni kungurunin na quoi kuma b'i bolo. Teliyala a ka gɛlɛn i ka se k'a fɔ ko yɛlɛmali min kɛra na se ka n'o ko ɲuman bɔ waati nataw la sabu maa minnu bɛ ko latigɛ n'o ye finitigi ninnu ye i b'a ye olu si ma bɔ u jɔyɔrɔ la olu bɛ na n'u jɔyɔrɔ kelen na fo ka taa se sanfɛ kalanfaw ni o ɲɔgɔnna yɔrɔw ma a min ye tajiko minisiri kɔrɔ ye Kamara ale bɔra a jɔyɔrɔ la kabini waati jan i b'a ye tajiko kumaw bɛ fɔ yɔrɔ min o ye jamana ɲɛmaa yɛrɛ ka daga de n'o ye ale yɛrɛ ye n'i ye fɛn wɛrɛ ta bi maliyɛnw hamina koba ye min ye bi kɛrɛnkɛrɛnnenya maa minnu bɛ politiki tɔn kɔnɔna la o ye kalafiliw bɛna se ka kɛ waati jumɛn kɔnɔna la kalafili dun kun kalifalen bɛ maa min ma o de kɛra bi minisiri ɲɛmaa yɛrɛ ka tila kalafili fana k'o kalifala ma a bɛ se ka fɔ nin yɔrɔ in na dɔrɔn k'a fɔ ko Dr. Shugari Kokala Mayiga ka taali a tɛna kɛ sababu ye ka ɲɛda kura wɛrɛ di Mali mara taabolo ma sabu ka kɔn a ka taali ɲɛ fɛn min ye jamana kobaw ye kɛlɛkɛminɛnw sanni lahalayaw fo ka taa se tajiko kumaw ma fo ka taa se kalafiliw ma ani Mali ka boli walima ka toli tɔn dɔw la olu ye hakilila min taara ka ta kɔnɔ k'a sɔrɔ a tun ye kɛrɛfɛden ye maa min y'o hakilila ta o maa kelenw de b'a kɔnɔ maa tɛ se k'i sɔnni da k'a fɔ ko teliyala yɛlɛma bɛ se ka don kow la yɛlɛmali bɛ se ka na yɔrɔnin min teliyala o ye politikimɔgɔw kuma dira min u da sira ma n'i ye Général Abdoulaye Mayiga ta maa don maa min ni politikimɔgɔ caman b'a yɛrɛ y'a kɔnɔ sabu ale yɛrɛ tɛ politikimɔgɔ ye maa o fana sigilen b'a k'a fɔ hali ni kalafili kɛra ale tɛna se ka kɛ cɛbɔ ye o kama a na se ka politikimɔgɔw olu ka ŋunankan caman mɛn kalafili boloda la nka min ye ko t'o ye kalanko baloko fo ka taa se tajikow ma olu ye fɛnw ye minnu ni nin yɛlɛmali kura in a ka ca la teliyala a tɛna yɛlɛma dɔn o la ne k'a ye cogo la. Ayiwa sisan komi i da magara kalatako kumaw la ale dun de Général Abdoulaye Mayiga de tun kalata labɛnniw o n'o koɲɛw bɛɛ tun b'ale bolo o farala sisan a ka minisiri premier ministre marabolo yɔrɔ kan sisan k'o d'a ma a bɛna o kɛ yala e yɛrɛ bolo sisan e bɛ se ka komi i ye politique sɛgɛsɛgɛlikɛla ye e bɛ se ka mun de fɔ an ɲɛna ka kɛɲɛ ni kalatako nin yɛrɛ ye kalata ninnu mɔgɔ bɛ se k'i jigi da kan k'a fɔ ko a labɛnw minnu kɛra a lawaleyaliw bɛ sira kan ka na wa. Tamasiyɛnw bɛ yen sabu n'i ye jamana ɲɛmaa yɛrɛ ka kuma labanw lamɛn a da magara kalafili la hali n'a sɔrɔ a ma sanga fɔ dɔ kelen fana n'i ye ni fanga kalifalen bɛ finitigi minnu ma bi ka jalaw falini ka taa Général Jala la olu bɛɛ ye tamasiyɛn minnu b'a yira k'a fɔ ko u b'a fɛ ka fiɲɛ bɔda di cɛmancɛ mara in ma n'i ye kow yɛrɛ taabolo lajɛ Mali yɛrɛ jiginnɛba a y'a boloda k'a fɔ san kura nata la a ye musaka dɔ bolola kalafili kama olu bɛɛ ye tamasiyɛn min b'a to maa bɛ se k'i sɔnni sigi k'a fɔ ko san kura nata in kɔnɔna la a caman na fɛn min ye jamana ɲɛmaa kalafili ye Mali na se ka o bolola hali n'a sɔrɔ kalafili tɔw olu tɛ se ka kɛ san 2025 kɔnɔna la a min ye jamana ɲɛmaa kalafili ye nin tamasiyɛnw b'a yira k'a fɔ o ŋaniya b'u kɔnɔ ni yɛlɛma wɛrɛw ma don kow la.
Nasiru ɲininkali min bɛ yen nɔ ka yala e yɛrɛ bolo sɔrɔsi nin bɛna kɛ sababu ye ka danaya lakɛɲɛ sibiliw ani sɔrɔsiw ni ɲɔgɔn cɛla la jamana kɔnɔ wa? Ne hakili la cɛmancɛla fanga yɛrɛ ka intérêt b'o de la k'a fɔ n'u bɔra yen nɔ u ka bɔ yen nɔ ni tɔgɔ ye tɔgɔ min b'a jira k'a fɔ u ye Mali bila sira kan sira min bɛ malidenw bɛɛ se wa. O bɔlen kɔfɛ yen nɔ n'i ye kalata ko lajɛ a kɛra cogo o cogo a kɛra sisan a kɛra san wɛrɛ o kalata bɛna kɛ o. Donc kalata ko in siranɲɛ min b'a la k'a fɔ mɔgɔ caman bɛ politikiso la hali bi hakilila kɔrɔ de b'olu la min ye an marabakɔrɔw ka minɛni olu ka hakililaw minɛ k'an ka sira donda siraw ni bɔda siraw yira an na mɔgɔw bɛ fɛ ka o de ka dabila. Anw sigilen tɛ Mali la mais fɛn fɛn bɛ kɛ an b'a lamɛn an bɛ jaw ye an bɛ mɔgɔw hakilila ta. Ayiwa o diyara an ye an ka foli bɛ aw bɛɛ lajɛlen ye k'a fɔ an lamɛnbagaw ɲɛna aw bɔra sisan ka an ka politiki sɛgɛsɛgɛlikɛlaw n'o ye Dr Ali Tunkara ani Mamadu Nasiruba olu de tun b'an bolo nɛgɛ kan directement na yan